Flagani. Bari baasi tɛ. Ah Flagani. I ka kɛnɛ wa? Non ni fly allez. Flake mun bi ku ko jabere. Jabere. Aw bɛni ala tɛ. Kana fodi. Yɔrɔ aw fila fɛ aw yɛrɛ aw ti bɛn aw yala ɲɔgɔn. Flagani kɔni bɛ dugawu kɛ dɔrɔn fiɲɛ kana ci. Ni fiɲɛ cira dɔrɔn ala ma hinɛ la. C'est le moment. Parce que fiɲɛ bɛ taa ne o. Bayi Sitafa. Ne yɛrɛ tun b'a fɛ an ka projet dɔ kɛ Mali la o. Usine u bi mɔgɔ ko yɔrɔ min na. Très bien. Bara ɲuman dɛ dɛ. Wallahi. Ah ne Asimi nana ni usine dɔ ye mɔgɔ bi. O tɛ bara ɲuman ye. Jumɛn bara ɲuman ye? O yɛrɛ de mu bara ɲuman. O tɛ bara ɲuman ye. Ah fini ko mansin ninnu nana cogo min na. A tɛ na. Mɔgɔ ko a tɛ na. O tɛ bara ɲuman ye. Ko bɛ diɲɛ ko la o tɛ ko ɲuman ye. Y'a faamuya? Sitafa. Flagɛ. N'ale ti baara kɛ ne na e fila bɛ baara kɛ. Ka baara jumɛn kɛ? Aw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ. Ko bɛ diɲɛ ko la o tɛ ko ɲuman ye. A fɔra de k'i ka taa kungo kɔnɔ i ka taa misi gɛn. Ana gɛn tɛ misi gɛn tɛ. I ka baara dɔ ye e bɛna mun na dugu kɔnɔ? O de dɔ wa? Taa kungo kɔnɔ ka misi gɛn. Sitafa. Na usine mana. Barakɛdeni. Ne ka baara la. T'i ka patron ka baara la. Barakɛdeni. Makarni. Kɛra wala ni kɔnɔ mɔgɔ kɛbɛrɛden tugu wala ni tunu tɛ kana ɲinɛ o tuma bi kɔnɔ.